بسم الله بسم الله Adieu chéri anala hara chéri kena sigiku wallahi ne kumbala o de sera sisa mona na esigi mi ka sokono ka nyuku chena ko bari kwa kwa ikinetigi wallahi o yalme ni ka kinendanya o ni nyana kewa ai no nanga nyuko la kushi dabla wallahi Adamaden fɔn n'a seereya ɲɔgɔn t'i bolo kana miiri jugu ta n'i ma nin fi ɲɔgɔn ye o man kan ne ni jinɛtigi Lasi Jara biko tɛ mɛ n tɛ kuma n'o ye mɛ walahi Lasi ye silamɛ hɔrɔn don kosɛbɛ Babira Lasi jama min b'a kɔ ni seli waati sera kosɛbɛ laharama sera ala ɲɛ kɔrɔ a bi jama to yen kosɛbɛ a bɛ taa simiyaw kɛ ka na seliji ta ka don so kɔnɔ k'a ka seli kɛ n yɛrɛ ɲɛ ye seli min na lahara jɔ don b'a seereya n t'o da dɔn n yɛrɛ ɲɛ ye min ye o ka kan o ko tɛ n y'o de fɔ a ye maa dɔ bɛ seli nka ala ma foyi da diɲɛ kɔnɔ min ye fu ye ka tɛmɛ dangaden kan Lasi ye dugawu Abadia n'a wulila sɔgɔma yan'a ka taa baarayɔrɔ la a b'i sigi a ba de kɔrɔ fɔlɔ ani ba bɛ baro kɛ ba bɛ dugawɔ ka ye a bɛ sɔrɔ ka taa e min ko jinɛtigi don e min bɛ k'a kafiriya o yalima e yɛrɛ bɛ k'i ba jate fɔlɔ a tɛ don a siso kɔnɔ a b'i sigi ba de kɔrɔ fɔlɔ ka ba baro ni ba baro kɛra ni waati sera a bɛ tila ka don so kɔnɔ yalima e min ko jinɛtigi don ne ye ɲɔgɔn wale i dusu kɔnɔ yalima e y'i ba jate wa walahi miniti kelen pewu ni fanga di ka kuma I b'a dɔn n'a fɔra guana de guana a ka jan dɛ I ye bako fɔ I da tura bako la o de ye ba a bɛ daminɛ I de ba a bɛ laban I de kamukɔrɔ ka baarakɛta a bɛ fara ka bɔ ba de la ni du ɲuman ye dɔrɔn a fɔ ko muso sɛbɛ dɔ y'o du jɔ ni du cilen muso jugu dɔ y'o du ci ba ka ɲi kelen Lasi yɛrɛ b'a ba fɛ fila wa barika yɛrɛ ye saba ye n'i m'a sɔrɔ yen dɔrɔn fu b'i bolo fu barika ɲini wagati barika ɲini yɔrɔ barika ɲini cogo o saba don n'i y'o jɛ fu de b'i bolo barika ɲini wagati I denmisɛn ma barika ɲini cogo kɔnɔnajɛya barika ɲini yɔrɔ I fa ka du kɔnɔ o saba don ne ye Mamu Kasi de ye ka na Lasi ka bako ka fɔ k'a sɔrɔ ma wuli o de ma diya n ye dɔ bɛna fɔ ko ɲɛ t'a kunna ko mun na nka e kɔni bɛ e ye ɲɛ ko kɛrɛfɛ misiri n b'a dɔn alimami bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan jinɛtigi Lasi k'a ye an balima dɔ ye a ma yɛlɛ su na su t'a cogo de y'a kɛ a ye su de katakatanin kɔnɔ kosɛbɛ ala dun ye se fitinin da ka kɔrɔbuyari di misiri min b'a sigida la o tɛ kan Jalo bɛ misiri minnu seli ko ka mobili tile minɛ a n'a carte grise ko k'o minɛ ko k'o di silamɛw ma ko an balima min mana ala sɔrɔ ko yaasa an ka teliya ka taa n'a ye kosɛbɛ ala ma ɲɔgɔn fanga ka don a kɔnɔ amin alhamdulillah o kɔfɛ alisilamɛw tile bira mobili tile bira o kɛra aw fɛn fɛn bɛ yan n'anw fɛn fɛn bɛ yan ala b'an fanga ka don a kɔnɔ ala k'o kɛ kira bonya kama sɔnni ala ma. an y'a fɔ a kɔfɛ a ye 50 di o ko a
karamɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ inshallah waatan filɛ kan jalo alisalama an bɛ ka dugawu kɛ lasinɛ i y'an bɛɛ lajɛlen de sɔn mɔbili la maa ni maa bɛ kɛlɛ diɲɛ mɔbili bɛɛ nɔfɛ nka masakɛ mɔbili tɛ yen ɲɛkɔnɔ ka mɔbili min bɔ i y'o de di diɲɛ bɛɛ ma adamaden bɛɛ bɛ masaya kelen min kɛ faama ni fanda ka sira tigɛ k'i ka tɛmɛ o bɛ kɛ ni mɔbili kelen min diɲɛ mɔbili bɛɛ cɛ la lase a barika lahara ta mɔbili la merci beaucoup i ka fara an ka mɔgɔw kan an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka baara in kɛ baara bɛ se ka bila minɛ kɔnɔ minɛ ɲumanya la bilahi k'a taw la ka n'a bila ko n ye kɛnɛ min ta ne ma sigi an filɛ nɛgɛ min sanfɛ lasana sigilen filɛ n y'a kurusi kɛ jabatɛ a ye n ci jabatɛ ma n y'a kurusi kɛ n b'a ɲini aw kana fɛ yara bɛ ala ka n'a sara garibɛ ɲuman sababu ɲuman ala k'o d'an ma lasana a bɛ ɲumanya min kɛ ala k'a sara n'an ye diɲɛ lahara ala n'ala kɛra hɔrɔma kɔsɔn sɔli ala muhamadu mustafa karim wajiri tɛ bilen wajiri jɔ sisan waliɲumandon de bɛ yen waliɲumandon bali o ye kafiri de ye waliɲumandon bali ye kafiri de ye n'a sara yɔrɔ kafiri lase an bɛ waliɲumandon kɔrɔlenw na n'o de fɔ su ye alimami si tɛ yan karamɔgɔ si tɛ yan maa bada i bɛ min dɔn donba don fɛ k'i ka sogo n'i ka mɔrɔsɔ tɛ don o ka jufa kɔnɔ dɔ ka di yɛlɛma yan k'a fɔ donba dɔ de sera e ma taa sogo di ka wari d'a kan o don ka dɔgɔ mais mun ye n sɔn i la n y'o de fɔ don min na n y'a minɛ i yɛrɛ da ko ne tɛ boli sɔn fiyewu i bɔlen n ko a fɔ a tɛ boli sɔn ne b'a kɔn mun na parce que n ye jinɛtigi tɔ min ta misiri fa mada la k'a joli kɛ ba kɔnɔ ka filɛli fa nɔnɔ na k'a bila ba sanfɛ k'a fili ka taa yanni i ka taa filɛli di fa nɔnɔ na k'a sigi k'a bɔn ba sanfɛ i t'a di gɛrɛbu dɔ tɛmɛtɔ ma o k'a min o ma musa n'o ye wa lasi an dar'i la o hali n'i ma fɛn fɔ bilen anw dar'i la mais kɛnɛ dɔw de bɛ yen anw tɛ se ka sigi o kɛnɛ kan o de ye i ka donso fɔ ngɔni kɛnɛ ye i bɛ yafa bugusi ka yɔrɔ ma kabini ala ka ne da ni n ye kodɔn ma sigi a kɛnɛ kɔnɔ donc i bɛ yafa ma o yɔrɔ ma jɔn y'a f'i ɲɛna fana e yɛrɛ ɲɛna lasi n ko n'i bɛ fɛ sigida mɔgɔw ka siga bɔ i la n k'i ka wajibi kɛnɛ sigi i ka kuma di an ma n y'a f'i ye o ma f'i ye n'i bɛ fɛ an k'i jɛya sigida la sigida mɔgɔw k'a dɔn k'i tɛ boli fana ye n k'i ka wajibi kɛnɛ sigi o don i bɛ bugusi ka jalo dɔn n'o tɛ n ko nin cogo in na i tɛna ne sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ dɛ bi bonya min kɛra o ma kɛ anw dama ye bi mobili min dilen filɛ nin ye nin tɛ da bakɔrɔbabugu dama ma hali kadɔbugu ni mɔgɔw mana nin dɔn hali yirimajɔ mɔgɔw mana nin dɔn n'u ka mobili tiɲɛnen don u b'a wele nka lasi ala ka nin kɛ siratu tigɛ mobili y'i bolo ka taa alijinɛ kɔnɔ ala k'a k'i ta mobili ye k'a yɛlɛma k'a kɛ fɛn ye min b'i ta ka bɔ kaburu kɔnɔ ka jɔ dɔ kɛnɛ sɛgɛ k'a kɛ i ta mobili fana ye k'a alijinɛ sɛgɛ ala k'i kisi fɛsɛfɛsɛli ma lahara fɛsɛfɛsɛli ala k'an ni kisi a ma n'o tɛ lahara jɔ don an ma don ye an ye mɔgɔw jogo de fɔ walahi n'an ye lahara minɛ alijinɛden b'a a yɛrɛ jate yan sisan kelen a tɛ sɔrɔ yɛrɛ i b'i yɛrɛ bɔ a la sisan nka lase i ni ce ni baraji ala k'i saba ala ka barika don i ka nafolo la ala ka barika don i si la ala ka barika don i kɔ la ala ka barika don i ka laɲini i ka ɲinifɛn ala k'a d'i ma sigida mɔgɔ a y'a dɔn sa k'a fɔ ko lasi ye min ye i n'a fɔ n y'a fɔ aw ye donsoŋɔnifɔ tɛ haramu ye fɔli yɛrɛ tɛ haramu ye fɔli kɛcogo de ye haramu ye ala k'an sabati ala k'an sabati ala kira bonya kosɔn sigifu hɔrɔma kosɔn sɔli ala rasuli o la jabate a tɔgɔ de suware an bɛna kuma de di ale ma a b'a ka foli kɛ k'a ka dugawu kɛ waati taara dɔɔni pour que an ka mɔgɔw bilasira sukura lakum